IYTV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'o bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan kunnafoni dantigɛla ka kɛɲɛ ni kalanyɔrɔ lakanani okumu kɔnɔna ye sibiridon avril kalo tile 12 san 2026 lajɛ dɔ kɛra kalanyɔrɔ ɲɛmaw n'u baarakɛɲɔgɔnw fɛ Lafiyabugu kalanso sabanan kɔnɔna na lajɛ in kun ye walasa ka kalanyɔrɔ saniya ka bɔ kɛwale juguw ma ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen don diɲɛmaw fɛ walasa ka da kɛnɛya sabati o ɲɛnamayali ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan Club Rotary maaw fɛ tɛnɛndon avril kalo tile 13 san 2026 Kayi Academy kɔnɔna na walasa ka kunnafoniya di kɛ maaw ma da kɛnɛya sabati cogo ɲuman kan kunnafoni kuncɛla ɲɛnajɛba min bɛ kɛ Kayi san o san Kayi tɛrɛnsira tɔgɔ la o ta ko 16nan hukumu kɔnɔna na kalansen dɔ ka kan ka kɛ sibiridon avril kalo tile 25 san 2026 jagokɛlaw tɔgɔlasoba kɔnɔna na kalansen bɛ tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma ani sigida ka ɲɛtaga kan ni kunnafoni damadɔ de kamanina kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la an b'a fɔ ye k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ